filɛ kɛ wagati na muso denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnen na minnu bɛ k'an suit nin wagati na an bɛ ladɔnniya k'a fɔ k'aw sɔgɔlen don aw ka télévision mandi de kan n'o ye Mali kunnafoni.net TV aw bɛ aw ka gɛrɛn de kɛnɛ kan komi aw yɛrɛ b'a kalama n'a bɛ diffuser aw ye chaque dimanche à partir de 18h Mali kunnafoni.net TV kan voilà komi an tɛna kuma janya tuguni an bɛna kuma di an ka invité ma u bɛna u yɛrɛ fɔ an ɲɛna comme ça après n bɛ sɔrɔ ka thème fɔ ɲɛna parce que bi thème ma nɔgɔn dɛ bi thème ko ka ca mɔgɔ caman bɛ sɔn ka ban ta u la bi parce que donc mɔgɔ dɔ b'an bolo yan yɛrɛ ko n'ale kumara dɔrɔn ko b'u baw ta la an b'o de fɔ a voilà an filɛkɛbagaw yɛrɛ bolo ka aperçu fitinin sɔrɔ an ka bi mɔgɔw la et tout mais donc an tɛ kuma janya an bɛ kuma d'u ma an ka daminɛ ale la kan jumɛn b'i da ko kɛɲɛ e de y'a fɔ ko ni e kumara bi ko dɔw b'u ban u ta la bi e m'o de fɔ a ma kuma changer wa ko mɔgɔ sa an mɔgɔ naani contre lui a ma fɔ a problème foyi t'a la ne de ma tila ka fɔ o ma fɔ ne de ma tila ka fɔ o ma fɔ problème t'a la sa an ka hinɛ la komi an bɛɛ ye kelen sa kan jumɛn b'i da ko kɛɲi i tɔgɔ n'i jamu Ibrahim Mikael Kalilula Traoré. Ibrahim Mikael Kalilula Traoré. Voilà. Mais a kuma fali a bɛ kuma changer cogo min na kɛ a tɔgɔ ka jan ten donc n'a ye kalabanciya kɛ yan kɛ n'a taara yan nɔ a b'a fɔ ko ne tɔgɔ tɛ yan wa mɔgɔ si tɛ se k'a contredire fɛnɛ parce que a tɔgɔ de don mais an pɛrɛlen don dɛ. Oui, ne yɛrɛ pɛrɛlen. C'est bon. Kan jumɛn b'i da? Kan fitini da. Okay. Ça va, je vais bien. Tɔgɔ ni jamu. Ne tɔgɔ Aminata Fall Traoré. Aminata Fall Traoré. N b'a dɔn i pɛrɛlen don cogo min na an b'a da to a la. N pɛrɛlen ba. Yɔrɔ. Je l'espère. D'accord. Kan jumɛn b'i da? Kan foyi tɛ. Ko kaɲi. Ça va bien. E tɔgɔ ni jamu. Ne tɔgɔ Fanta Nicola Jara. Fanta Nicola Jara. O ye an baw ka mɔgɔw ye jaralakaw ye i pɛrɛlen don. A kama ni pɛrɛlen ba de don k'a kɔnɔ. D'accord. Kan jumɛn ye? Kan foyi tɛ. Ko kaɲi. Oui, ça va. E ta kɛra baara ye dɛ. Ko cɛnin n'a ka ko bɛɛ kɛ a ma sɔn nin na koyi a ma sɔn nin na ko kɔni bila. A tɛ se ka ban ne la dɛ a ma fɔ k'a ma fɔ a. K'i ma fɔ a. Non ayi ne tɛ ninnu si ka kɔnɔ. Ne de b'a fɔ ka tila ka si. N y'a to ale ma. A kɔni a ma ba o yɔrɔnin kɔni fɔli na. Ayi dɛ. A y'a fɔ depuis ko a tɛ kan ayi sisan nɔ a bɔra k'a fɔ ko. Ale tɛ ka ne ka kuma faamu. Ok ça problème t'a la a kaɲi n'an bɛ kuma kɔnɔ kɛ a bɛ dɔ wɛrɛ fɔ an ka taa kan jumɛn de ye. Kan foyi tɛ. I pɛrɛlen don wa? Oui. I tɔgɔ n'i jamu. Ne tɔgɔ Idrissa Jakurakan. Idrissa Jakurakan. Oui. D'accord voilà merci beaucoup aw nana an ka thème étudier a diyara n ye an bɛɛ ye kelen yan nɔ kulonkɛ ni funɛkɛni dɔrɔn de don ko i m'a ye mais même avec ça an b'a kama sa an b'a kama yɔrɔ. Voilà filɛlikɛbagaw aw yɛrɛ bɔra kan an ka mɔgɔw ka présentation mais je pense que aw fɛnɛ prêt-len don an ka bi thème kama an tɛna kuma janya tuguni an ka bi thème bɛna boli an jeunes ka téléphone de kan comme aw yɛrɛ b'a kalama téléphone impact bɛ ka juguya halisa ka taa fɛ an jeunes ka fanfɛla la surtout milieu scolaire. Voilà, an filɛlikɛbagaw an tɛna kuma janya tuguni an bɛ don vif du sujet kɔnɔ komi an y'a fɔ a ye cogo min na téléphone impact bɛ ka juguya an jeunes ka yɔrɔ la bon an bɛ kuma daminɛ jɔn na fɔlɔ an ka daminɛ a la comme ça dafalen tɛ nin na Kalilu la e yɛrɛ bolo sisan téléphone yɛrɛ ye mun ye a dabɔlen don mun kama yɛrɛ la. Moi je pense que le téléphone c'est juste un appareil qui sert à communiquer. Et bolo y'a objectif principal ye wa. Ka weleli dɔrɔn kɛ allo. Objectif principal. Allo. E bolo. D'accord. C'est tout. Aminata. Et tout. Bon, comme a y'a fɔ cogo min na téléphone dabɔra ɲɔgɔn sɔrɔ de kama. Allo. Oui. D'accord. An ka di Jakurakan ma.
Bon, ne bolo téléphone d'abord pour faciliter la communication. Il a fait la photo comme ça. Comme il faut là, me communiquer par message. Ah wow, Voilà. Voilà. Ou bien lettre black à jamana, jamana doko, ou bien sans que me follow. Voilà, Oh. à tes soro. À tes soro. Donc, avec na chica tara mouere kama, ça va Ouais, prendre absolument. des temps. Bon, il t'o soro quoi. Et pourtant, avec les téléphones, en seulement quelques temps, il va lui dire de mon il va te la soro, tu lui annonces la nouvelle que tu veux, il m'a robé chimununa, il va et tout, donc ça va. Et t'as là, qui a micro d'alima, hein? Voilà, bon, il y a l'année à fond au père par le nom, oui, juste ne comment faut père ou l'état. Umofo. Abe fera fogo ambeta bora aletari gono. Abe fera fogo ambeta bora aletari gono. Amofo. Digo alo dingo ni fana. Abaya amofo. Ay sana fogo alo. Alega kuma continue. Ale fana ga. J'ai juste défendu ses propos. Akan ça. Akan, il y a pas de souci. Pour l'info est à la chaîne, voilà, on te kuma da follow ma. Ou bien. Voilà un flic que bon. Oh, il est bora ka kuma me. Téléphonie, il est d'abord mon kama. Allo ani comme follow ya photo comme na follow chu chi kama wala sora kuma no letili de pmechi jamana ula anna make jamana isa anga ke quartier peu importe mais enfin i ap me dabo mon kama puma do la bete mon kan itika chi ke ganya et tout ça voilà téléphone nana kana ore facilité on veut anga vivre dessus on veut konnala donc anga damne est là. C'est ça. Est-ce que ebolo on pourra définition mu fo téléphone na ani en genou bi ambeka ketum na est-ce que kelendo non atemeno bega muna atemeno bega parce que non seulement à téléphone nana pour que quand on fait une facilité la communication facilité mais maintenant avec les réseaux sociaux et tout on a accès à tout et n'importe quoi à tout et n'importe quoi dans les téléphones donc on fait des choses qu'il faut mais on fait tout avec les téléphones on ment avec les téléphones on vole avec les téléphones mais fait ce que téléphone quoi des choses qu'il faut il faut pas donc à bere kon mekala ni téléphone c'est ça d'accord ami clara do ko konnala aminata et redo Ouais, fanta photo comme na tete mawa. On a na communication facilité le kama. Mais si sans téléphone tcheni no de gabona bay. Téléphone tcheni no gabo. Et les réseaux sociaux ko nono. Fait kanga ke fait manga ke abe de ba kan 600. Le boulot. D'accord. Pour l'emtala. Anga kuma dama sa. Anga hina la anga kuma dama. Bon, il va faire dame là. Hein? Ay anga afo ben. Afo. Bon, téléphone on a impact bego kalama jamana ngono. Ma ala ma meni wala. Do wa mesay la ko munu mi iPhone shwe. Katara feri a ba pri ko wa o zone non to wo shwe ni yawo. Bon, tagale nya fe o bena ni ko wera re wa. Ako wa chanturo. Ma nintega shwe ni era la défense jamana ngona ka shwe ni legaliser. Voilà. Donc d'accord, il n'y a pas de souci. Il va faire un faux mato. Coco, à 15 ans. Dis ça. Et d'où? Bon, ne bolo ya photo comme na. Téléphone na communication facile mais akela ko wera sano. Ko be gan téléphone. Et il a faut à 15 ans, avec Clara Blanc, ni comment la gueule, mais il n'y a pas de souci. Anga twin ça ou bien il veut continuer wal ma anga twin anga segi kanala ay iPhone ko mam fode akada sa anga me ni ko dama ida sera iPhone ko mamma ambe fait ba kono comme tu as l'air d'en savoir plus beson non ne kuma do fo e de ga
era mabonga fo kone kumara iPhone tikuma ko bebuka iPhone blabi tu nere ko ere ka sura ka photo tara mu ke photo mtara la bim washita matala Anko toi. Non mais on est là pour des Si. C'est vrai. Il faut en parler. Ouais. Les téléphones surtout. Les téléphones yere o ka noga kula mais iPhone lama kan y a un téléphone mago fore non mais moi je tagli yere te ga téléphone na kan y a un ta mago fore ouais attends je vais ajouter ne date se ka dola ko na iPhone tibola o msomante soila ya besera musumanu yuba elago iPhone c'est pas que muso wala anterga doro soro c'est pas que ka le soro do la mi wala akla banga wala ya papiola quand tu anterior de la gana c'était intéressant de voir marwa kata garam téléphone techno ma bulu apta dininga numéro ta den maso après anterior de blagana ka iPhone do bo tagaram téléphone a numéro do ali o beta iPhone ko ide abado ni terga do kenya non mo bo do no kala ka play mo to donné non mo to do mais ni ne ga fo ko anterior do blaga ta se ga ma do un téléphone fo le ni mo check do e ma me go test check ko fenetere check ko te angana muso kerbe ga ma ko non a bete se ga chen ko a bete se ga et il y a aussi le charisme il faut parler de ça charisme que c'est pour et ta numéro effectivement c'est que pas romantique et tout non pas question de romantique voilà c'est que au lieu mon blagata a checker mais peut-être au kuntara goué voilà peut-être il était nonchalant mon frère ko kacha bon na dado iPhone ko kuma la doron ateban quoi parce que iPhone yere ampleur do ta c'est pas seulement les filles hein iPhone côté muso doron yere iPhone ye cho doron par exemple pour que muso ko sona donc iPhone cho ka yoro fene flen do yere be no ami iPhone 11 12 nous la salon il va être 13 de bon salon il y en a qui vont troquer leur téléphone pour avoir les 13 do be tuku ga téléphone troqué do yere be no troqué li ambe solare nga jugo mali nga terulan fembe ne ga jugo man voilà we troqué do yere be ta téléphone sans bon à plupart des temps ne yere terem so flabe j'ai deux amis aujourd'hui on était ensemble Oube iPhone X be kelembolo 7 Plus be kelembolo mais crédit ta moi je peux pas comprendre ça Fanta nous ils sont ayangan madabla parce que il na nere ta ah non moi je parlais de mais no ko al nere ninga Huawei flen ngo crédit be ne kuna ayi eke na jiko fa on fene ma non do sale an ba bo nga fene non na wala mais seulement débarrer ou bien ok ça nga bon excuse-moi y a pas de souci Nicolas ba nyina oro ni mo ko war marale pour ya ta téléphone ça ite war maraga kidi effectivement aken ça nga la do yoro ko na parce que na yo fene débat dam ne antena klala bi en flene sang yana ngai iPhone soro avec tanta ube funa fa unya na maka iPhone sanga dama sinon non mais iPhone sang tout absanga galère alors là maintenant ni on ko na iPhone ça va prendre du temps donc ni on ko sans comme na iPhone ça va même pas prendre du temps quoi donc ne be faire ça il y a faut on y na on faut na iPhone ça on y a on y a te ka iPhone ça et faire on de force Fanta non Adam Rakodor la yɛrɛ tɛ se kuma min kɔrɔ sisan lui il veut dire no logo ko lui iPhone sur sisan non ou lui tanta mais la femme elle est prête à faire tout du n'importe quoi pour l'iPhone Imaya ale ka kuma be ko de yira après il y a pas de souci il faut que c'est pas que à Djogobe on a content d'adoro là c'est vrai il a raison on est prêt à tout pour ça en fait effectivement donc ambekumo yoron feneganga sabadi à un moment donné tarona aya vocalume il y avait deux vocal méga circuler effectivement ko avec a foko ko e karsa kite nyama iga iPhone sanga jan me ka wa barakele mo ko fini no ko mo ko tobilike mais iPhone sanga jan
Imagine. Et bon, ça fait mal. Ça fait mal, hein. Donc, même si on te bête jouer, à travers elle seulement, image voilà, c'est pas forcément. Voilà, bon, autant la blame. Munu ya soro sira jugu kan ani munu ya soro u washila. O te ga bonyo kona blame quoi. Imaya parce que munu me ko jugu ke bi olu de kacha. Bamako ni yɛrɛ musoman ta 100% i b'a sɔrɔ 98% bɛɛ ta sur la mana ko de la. A ka dɔgɔ mun bɛ iPhone san n'a wɔsi parce que iPhone c'est un truc de ouf. Non seulement a daga gɛlɛn wa ko fitini t'a sɔrɔ. Tu vois un peu. OK. Bon, Malien, si maintenant iPhone méga ni ampleur bɛɛ fɛnɛ ta dans le Mali, moi je pense que Malien filɛ nin ye quoi. C'est Malien complexé les neuros. Ah, ok, ni banale. Malien trop complexé le neuros. Trop. C'est pas que iPhone quel était téléphone et Diongono. Il y a les Samsung. Ah, Samsung. Oh, on peut dire Samsung sur d'ordinaire manière iPhone quoi. Mais juste si vous voilà, Samsung voilà, bête Sega Mara. Mais Samsung est plus cher que iPhone. Ça ne Samsung na Huawei. O yɛrɛ dɔw bɛ a appareil ka ɲi hali ni iPhone 12 ta ye mais bɛɛ ko ko ni pomme tɛ téléphone kɔfɛ an t'o fɛ. An t'o fɛ. Aw bɛ ka ɲina min kɔ segi wɔrɔ Américain ka influence ka bon trop diɲɛ kɔnɔ surtout c'est-à-dire commerce kɔnɔna la capitalisme m'o fɛ yen u bɛ ko kalama trop wa o de y'a ye olu ka produit c'est très susceptible à acheter ka tɛmɛ coréen ta kan n'o ye Samsung o de bɛ na ni iPhone nga influence mɔgɔw kan ka tɛmɛ téléphone tɔw kan Américain filɛ n'u ye produit min bɔ généralement i b'a la kɔlɔsi hali wagati min na Américain ka ressources banna industrie lourde la u ka métallurgie ni fɛn ninnu olu kɛlen ko minɛn bɛɛ bɔ u ka sous-sol la u nana la kɔlɔsi chinois bɛ ka commencer ka avancer u ye minɛn ninnu na délocaliser ka taa Inde ni Chine bon olu dun ka sous-sol fɛnw ka ca déjà donc u b'u ka minɛnw labɔ ka baara kɛ ni mobile ni avion ni fɛnw. Bon, Américains, qu'est-ce qu'ils vont faire? On a la colonie. Si on a un mobile, dans un mobile qui aime ça sur 1 million, 1,5 million. Bon, il peut être sur iPhone, un téléphone qui mis, c'est égal à la voiture des Chinois. Voilà. D'accord, il n'y a pas de souci. Mais net me fait un petit milieu scolaire avec. En fait. Non, merci. Milieu scolaire, parce que déjà, tu vois, même dans les universités, je peux prendre l'exemple sur ma classe, ma propre classe à moi. Tu peux voir que Ambora et que classifié nous na anana. Il y en a qui tout sort au moment où le professeur est en train de faire ses cours. Il y en a qui sont concentrés sur les téléphones. Il y en a qui sont concentrés sur les téléphones. Ah, mais avec toi, monsieur snappé quoi? Voilà, même monsieur Ereba Konuna, ni monsieur Arafen, nous dame, monsieur Ereba snappé. Faut vous faire voisine, regarde ici. Voilà, voisine, nya elle la dit. Ah, ouais, mais elle Instagram, université mondiale, monsieur mondial. WhatsApp, statut, beladje classique, on a là et tout. Donc, pendant les temps. Ah, mais appelle ou oui. Bon, an kana to université parce que olu fleni bon olu taran rondoni en fait effectivement mais nous yere be premier cycle nous na ani lycée là ani ali en bagi kala nous c'est tout on bagi kala an ta juguna betay an bagi kala ta juguna betay ni yere do ka téléphone sore ba sore monsieur ta wulu ba ka do ananga classe ko na fu ba ko no ore ka chana be awo ani wakati mna mo be exercice là en téléphone ka franchement parler ntina nyere bola ren ta ka juguni betay wallahi ni taranga classe ko no ha ay ere do ira ona ensemble côté classe ko voilà et do ere ira ona jusqu'à do unana ils t'ont arraché ton téléphone de force ko et ma belle o te bien ko moi émission ba bombolo de parce que téléphone akadini ko junga comme allez fene ne mirani franchement je suis accro au téléphone ouais un téléphone méga chargé m'a joué en même temps parce que mon iPhone batterie t'es mais voilà n'a chargé la kenga ni chargeur de bien en fait voilà comme ça ni na bana doro ambadu yorondola mais yorondola téléphone nana et classique on a la leçon waouh
parce que à caman bɛ yen an ka sujet an bangekɛla ninnu an ka sujet ninnu ouais, voilà ça passe par réseaux là. sociaux kan franchement an k'o yɔrɔ ninnu fɔ téléphone nana ayi ça c'est pas mais an ka yɔrɔ nin fɔ fɛnɛ en fait ayi c'est pas que an bɛ ka yɔrɔ nin soutenir mais juste an bɛ ka fɔ an kana ɲinɛ a kɔ sinon c'est pas que an bɛ ka soutenir o normalement yɛrɛ ni mɔgɔ ni o bɛɛ bɛ kɛ ni Voilà, téléphone on- ye ani on PDF t'a- ninnu yɛrɛ bɛɛ bɛ kɛ les téléphone courant ye ni kɔnɔ. wa an ka mago b'o la Si, a caman non, anw ta kɔni don. an dɔrɔn tɛ comme j'ai dit Oui. an minnu filɛ yan nɔ c'est pas que nous bon an caman bɛ yen nɔ an ka mago tɛ nin courant ligne na koyi courant ligne an b'a mɛn dɔrɔn de an b'a mɛn dɔrɔn de hali ne yɛrɛ n b'a mɛn dɔrɔn de ne t'a dɔn ne Wa t'a dɔn a ne yɛrɛ si t'a dɔn tɛ- ça ressemble à quoi a si tɛ fo Ah. ka Et puis il était sur le hein travail. moi quand même je n'étais aw pas sérieuse. félicité le nɔ minnu bɛ k'a kɛ c'est vrai ni courage tɛ wallahi a courage tɛ n na wallahi a courage tɛ n na ni n ye nkalon tigɛ aw ye ko n b'a lɛ n bɛ nkalon fu tigɛ aw ye Mais devoir fana tun bɛ kɛ en ligne donc tu es obligé k'a suivre n'i ma suivre i bɛ devoir kɛ cogo di. u b'a caman Ni kɛ devoir kɔni n ko tɛ fɛn tɛ kalama. ni devoir bɛ kɛ en ligne ni aw b'o kɛ en ligne l'école est conscient que lui yɛrɛ b'a dɔn très bien que les devoirs qu'ils sont en train de faire en ligne là olu yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko comment dirais-je la plupart u tɛna a Prendre en sérieux. voilà, ils vont pas le prendre en sérieux. Et puis, devoir manadouma, ça non. L'internet est là, même si c'est un devoir à rendre. Quelque chose qui devait se faire en classe et que tu n'avais pas accès au téléphone. Là, tu es à la maison, on te demande de faire ça. Tu as accès à l'internet. Donc, au lieu Mais de te c'était concentrer, obligé. au lieu de réfléchir, eh ben non, téléphone, eh ben téléphone. n ko Google bɛ Ah, tonton, Mais Mati tɛ se ka kɛ par Michel, Google, comptabilité tɛ se ka kɛ par Google ou bien ok n Mati tɛ se ka kɛ par Google et comptabilité non plus. Eh, comptabilité bɛ se Ah. a tɛ se ka an tɛ kɛ. dɔw wele kɛ téléphone bɛ an bɛ dɔw wele Mais aw bɛ se ka kɛ aw bɛ dɔw wele mais an bɛ dɔw wele awɔ. i bɛ yɛlɛ YouTube sanfɛ i bɛ yɛlɛ N'o YouTube fɔ sanfɛ Google maître partie dɔw de la. bɛ maître dɔw bɛ YouTube sanfɛ u bɛ cours di application i b'o suivre o application mat photo i b'a jɔ sujet la dɔrɔn a b'a kɔrɔ bɛɛ bɔ. ayi e yɛrɛ nin fɔ ne a ye dankani fɔ n ye han Wa a ba ko ni n bɔra application sisan i b'a dɔrɔn n di bɛ taa nin télécharger mat tila ka nin photo, cogo diya i bɛ sujet da k'a Tila ka nin photo cogo ɲɛsin a diya ma dɔrɔn a b'a résultat dɔ fɔ. k'i ka tila ka nin cogo diya Dabaliban ye minɛ wa? han N'a dabaliban ye minɛ. k'i ka Il a déjà testé que c'est pour ça ko qu'il est en ni n train de tilala i dire. ka application in diya nɔ han Non, c'était pas en classe. mat Non, photo c'est un exercice à la maison qui blogueur en rôle de la voix. Hali anglais ta bɛ yen nɔ. anglais ta bɛ Ne yen tɛ nkalon ayi anglais ta ma gɛlɛn N'i y'o ta dɔrɔn u bɛ girin k'a traduire en français pour que k'a yir'i la. Anglais yɛrɛ de kɔni na anglais yɛrɛ la examen yɛrɛ la classe kɔnɔnaw la anglais téléphone ta fanba bɛɛ anglais surtout les langues étrangères là l'anglais l'allemand et puis les autres là ɔ n ye taga Olu hali mana se examen salle dɔrɔn- kɔnɔna la hali examen salle kɔnɔna la Mɔgɔ olu ba de mana ka se téléphone dɔrɔn bɛ minɛ. téléphone de bɛ Les ta téléphones sont interdits. Mais téléphone même ne ka dernière année la bac là j'avais un camarade a tun b'a ka téléphone labɔrɛ téléphone kɔni tun b'a bolo en ce moment où il y a téléphone interdit dans la salle mais lui en entrant dans la salle il avait oublié de mettre son téléphone sous silencieux et le téléphone il a sonné dans la salle d'examen alors qu'il a mal utilisé alors qu'il n'a pas utilisé le téléphone était dans sa poche donc il y a un téléphone mina là et puis il a été renvoyé ujo t'o la Ujo ujo b'o t'a la la sa parce ayi que sa a noté ujo b'o sa la. a noté sa Non, ujo b'o la parce que Ah, non, téléphone ce n'est man ka don yɛrɛ. ce n'est pas de ça Téléphone Mais man ka a kun don t'a yɛrɛ. kalama. ne bɛ k'a fɔ ko téléphone man kan ka don a kun t'a kalama sa c'est vrai k'a ɲinɛna k'a mais ɲinɛna combien de personnes E ma deli ka taa examen kɛyɔrɔ foyi la f'i ka taa sɔrɔ affiche dɔ nɔrɔlen don téléphone interdit o bɛɛ examen Kɛyɔrɔ bɛɛ la effectivement. ale bɛ k'a fɔ ko fɛngɛ téléphone yɛrɛ man kan tɛ ka se combien de personnes vont avec leur téléphone a ka ca yɛrɛ de dans le lieu d'examen a jɔn ka de bɛ ca taa n'a yɛrɛ ye ne an yɛrɛ yɛrɛ ka defu La moitié. sa. Presque tout le monde. c'est pas la Tout le moitié, monde. c'est presque tout le monde Maintenant, même bɔlen t'a kalama, Abidjan o de bɛ fɔ. même Abidjan kaw ka examen la baccalauréat examen la j'ai vu ou bien sécurité mɔgɔw bɛ mɔgɔw surveiller ni fɛn min ye quand il te fouille avec des trucs en machine là a bɛ mankan bɔ si tu as du métal donc cɛnin bɛ examen la ja téléphone bɛ f'a ka samara de a ka kɛrɛpu kɔnɔna de la u bɛ ka fɛn k'a la tantɔ machine bɛ ka déclencher a bɛ ka clignoter a bɛ ka mankan bɔ Mais a bɛ téléphone ka tɛ ka fouiller. don a bɛ ka fɛn madame kɔni mana fɛn ta sen fɛ ka yɛlɛ
ami machine mangame mais Samara de faire téléphone pour faire Samara comme on mais les élèves, les enfants, ils ont des techniques, hein. Ils ont des techniques. Ah mais ça, net en ta phobie. Ah mais ça belle là. D'accord, problème pas là. Voilà, même pendant nos examens, quand ça va pas, moi je prends mon téléphone. Oh, amakoye, antanya la voilà. Si les gens me voient là, comme je l'ai dit. Et ma de l'eau qui a. Ça va les papiers me robim nere. Ah. Ah oui, c'est vrai. C'est vrai, c'est mon grand frère. OK. Téléphone corridor, bébé téléphone ko kalama. Il kana fait un fois qui yera voilà. Ibi yera doala parce que téléphone mi bolo. Tu sais bien ce que tu fais avec ton téléphone. Bébé do abi munga na téléphone. Ouais. Donc n'ambora milieu scolaire qu'on a là. Amina arnaqueru ka yoro la. Milieu scolaire. Go ye doke an we dokan mo la koy. Kubi weleke Orange Money taire. Franchement. Même en atola 500 ni welela. Ka gaina wakilin kame flala. Ngo amango arnaqueru do. Ngo Orange Money. Mais orero parce que al nere tu me appelle là nere fena tu me appelle là nere ne battere nere donc si ça non en appelle formation bana en ko mega warde marono mais u yene weli China weli ay muso do yene weli America ambassade kala be barake yenori donc on ga watan flachi Orange Money la 500 pour que nega sega ngami on soro normalement appelle be mo de me warre dima mais ou te matériel dima be warre dima imaya donc wene makone gena moto be fini kala manchion fin chama bala ar am ptc fin mo be bala quoi donc au téléphone au appel tiara drone ne afune bayana ngo appel mo ko boraka ne wuli 500 ngoni ga fin kan abo war kan abo me war fone u matériel du téléphone yana wa ambola doro chedo ne wuli fo France ku no niberi tarla nega war bora mena nesgali me munila nega watan flachi note nega minante du camion no nega war fenge minana wardi imaya donc ne ntul la sano ni apeji mo do wuli ne ko o de be ga mo wula kolute o ko fetuni do fene ne wula be ivoire o be mo ko be baraka nyon fedi ku ne be ga mune kono ku ne be ga mune kono donc ne ba fene téléphone ni nyaw sura o jagana ma dinu arnaqueur bataradi non, c'est un truc de ouf en fait. Bon, Nia Takale, ces réseaux-là, c'est parmi les gens de la pêche. Parce que te secondes. Non, attends. Ni résultat bora. Il t'aurait bla réseaux sociaux sans fait. Il a date de acte de naissance bala. Il a numéro de téléphone bala. Il a quartier bala. Il m'a appelé bla réseaux sociaux pour qu'il a takale ka fo. Ni il t'aurait bora wa. Amasi qui déplacer ka ta pêche là. Examen, on a de quoi. Parce que on le live on veut afficher. Abanere. D'accord, il y a pas de souci. Bon, allez o yere arnaqueur yere ta voilà. Bon, un réseau wero beno. Akensa angana dado la. Anda da bele nam sega ma fa fela ngu kuma ge. Kana siram. Wero ni kungulo be ta ne kanti ga wan kandala. Kungulo kadini o manere son sa mettra en kungulo nem kungulo kadini. Mais anga temula. Si ça non. Ngoni o fo be do fo nyarama. Si c'est fou ne Ango coquin. Voilà. Antena pour Madjania. Oh merci beaucoup franchement. On en a Anani Sondia. On en a un thème étudiant fait. Je vous remercie beaucoup. C'était un plaisir. Voilà. Donc attends flel ke bora au fou. Voilà, flel ke bora surtout. Amunu megaleni wati na ngafulu sa bela jelema. Et j'espère aussi que amna aimunu fo na ya famia. Aya famia. Et j'espère que voilà nasoro aimunu fo na famia et puis namna appliquer fene. J'espère que vous faites famia. Obe son adjanye ko sebe. Voilà. Voilà. Unko aketo jume. Na digida muno gasa. Mali flen ke ni matere juga fo ya ta famia. Na digida muno gasa. Telefoni na impact buena bebe sa. No kono. Anga tero jugafo. Nganga jugafo. Neba. Anga tero jugafo Malion. No Malien. Na kuma no goya. Na kuma no goya. Uba laje. Ole ya ga do ya ga boni ate do ya bita metani. Ama foka okumulo le Abi panga tani. Bon na kuma fenêtre jugafo ko ube do anga commentaire ko no ka ndo goya. Un commentaire. Non. On verra ça aussi. Amu kama. On verra ça aussi. Ame yalo kama. Ambo fene. Ama tero juga fo na ma dobo telephone ko am bebe sa. Abe fuye para. Asaya follow madame mobile bullo le no. Awani moto tigi nunu.
Voilà, donc comme je disais, merci beaucoup. On m'a fait que beaucoup fait faut comme mania photo comme na, on a d'abord téléphone coina. Franchement parler, n'ambe téléphone utilisé, à que qu'on mauye. Parce que ko fait nous avec ko chamana sanga jamana kono. Anda ma se réseau d'oma, mais beba kalama yano. Amma sama parce que ne be siran kunkolo ɲɛ o kana tigɛ ka bɔ a la an bɛ siran an kunkolo kana tigɛ ka bɔ a la mais franchement an ka sabali ne tɛ siran surtout TikTok mais an bɛ siran an kan kana tigɛ ka bɔ a la voilà État fɛnɛ a fɛnɛ k'a lajɛ a ka an lajɛ an parents fɛnɛ franchement parler ni an téléphone ko be ka bonya aka na ke an yɛrɛ cɛɲumanw kama franchement aka minana parce que a bena attention ka wakati la mais ko fait de aw yɛrɛ de be tila ka n'o kasi kɛ tuguni donc an parents an fɛnɛ an ka sabali caman bɛ siran den ɲɛ o fɛnɛ b'a la mais i b'a contrôler kɛ ok ça an ka kuma ɲɛ sa an fɛnɛ ka sabali ok an ka kuma o bɛ fɔ an ka école la mais o man ca o bɛ yen mais o man ca dɛ a man ca ala yɛrɛ ka école la a bɛ fɔ k'aw kana don n'a ye ni ne yɛrɛ tɛ se ka fara ka bɔ n ka téléphone na ni n dontala dɔrɔn de fɛn ɲɛna n b'a don ni sera classe ni sera classe kɔnɔ n b'a bɔ ka n ka musɔrɔ lajɛ kɛnɛmana furu bɛ cogo di n ka tɛ est-ce que n ka tɛ ni ɲɛna voilà ka interdit voilà ayo téléphone école caman n'a bɛ interdit mais a tɛ appliqué mais bon comme an tɛ se ka a bɛɛ tɛ se ka fɔ bi que dɔw ye plateau kɔfɛ kuma ye voilà an nana bakuruba k'o d'u ma u k'o faamuya j'espère que a y'a faamuya an tɛna kuma janya tuguni donc an b'a fɔ ɲɛna k'aw ka continuer k'aw abonner ka j'aime ba débat kɛ ka commentaire kɛ pour que ka anw fɛnɛ la motiver ka halisa ka aw la nisɔndiya ani ka aw la kunnafoni voilà comme aw yɛrɛ ɲɛ bɛ kow la ni ne kun ye nous les jeunes ye ani an ka mɔgɔw u b'aw fo yɛrɛ vraiment foli baden voilà donc ne yɛrɛ b'aw fo aw bisous aw bye bye